Balimao Anyokuma, très urgent. Biais dimanche 27 novembre 2022. Maliens, ala sago sago, ko allemand ko, kube milliard bafla de di Malima demela. Farasi genen ko fait, ko allemand ko, kube milliard bafla di Malima. En même temps, kuka surasi munun kumbe anno. Ko allemand ku dimina kabaka surasu la bon ministre la. Parce que allemand ga mogo hakembe ministre kono. Ni faransi borla o tubabu dugute mu ka mɔgɔ b'a kɔnɔ mɔgɔ ba kelen ni kɔ alimanw ka o de bɛ mali kɔnɔ aw ka sɔrɔsiw n'u ka avion bɛ mali kɔnɔ ko alimanw ko k'u bɛ wariba di mali ma mɛ k'u ka sɔrɔsiw kun kan ka bɔ yan u tun ye wagati min fɔ ko san wɛrɛ n'o ye 2023 ye ko alimanw sɔrɔsiw kun kan ka bɔ yan ko mɛ ko alimanw sɔrɔsiw tɛ bɔ yan dɛ ko ni ala sɔnna ma ko alimanw sɔrɔsiw ko k'u tɛna bɔ mali kɔnɔ quoi donc u y'o kumaw de fɔ donc ne bɛ mun ɲɛfɔ an ka autorité mɔgɔw ɲɛna an bɛna fɛn kalan u ka DW u ka media dɔ bɛ yen ko DW o de bɔra na ka yira an bɛɛ lajɛlen na ko alimanw ko k'u bɛ mali dɛmɛ mais k'u ka sɔrɔsiw tɛna ta ka bɔ yan k'u bɛ to minisma kɔnɔna na donc an bɛna o yɔrɔ fana kalan an ye nouvelle filanan dɔ fana sɔrɔ tuguni ko kati kelen kelen in na ko kati miliyanba ko bɔra ko ni kati miliyanba bɔra ko o kɔrɔ k'a fɔ ko dɔ de bɛna kɛ dugu kɔnɔ donc kati miliyanba bɔra san min na k'u ye sarakaw bɔ san caman na k'u ye saraka caman bɔ a la donc an b'a ɲini an ka famaw fɛ ko kati miliyanba in mana bɔ chaque fois sa dɔ bɛ kati ko n'a ye kun bɔ san o san ko ye k'a yira k'a fɔ ko ni saraka ma bɔ dɔrɔn ko dɔ bɛ kɛ dugu la bon en général a bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw de ma kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔbaw a bɛ s'olu de ma kosɛbɛ donc a ɲɛfɔ ni saraka in bɔlen kɔfɛ hali bi toujours président Assimi aw ka kɔlɔsi a yɛrɛ la maliyɛnw alimanw ye communiqué mun alimanw ye fɛn mun bila n bɛna alimanw ka fɛn kala aw n'an bɛ jɛ kala bɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka analyse mun bɔ la an b'o bɔ la ɲɔgɔn fɛ donc maliyɛnw prêt parti alimanw ka media dɔ bɛ yen nɔ ko DW u bɔra ka nin kuma in de fɔ o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la premier ministre Choguel bɔra a kumana a ko maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi k'ale premier ministre Choguel bɛ nalen ko bɛɛ bɛ régler san k'an ka to Assimi kɔ bɛɛ ka Assimi dɛmɛ premier ministre Choguel ko tuguni ko n'an ko k'an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ k'an bɛ sɛgɛn dɛ mais wallahi maliyɛnw an bɛ hɛrɛ sɔrɔ hala tɛmɛ usines bɛ ka jɔ bi mali sanu bɛ ka kɛ mali ta ye bi mali kɔɔriw bɛ ka kɛ mali ta ye bi Assimi b'o sira kan bi faransi y'an dɛmɛ o faransi m'an dɛmɛ o an ka ko bɛɛ ɲalen don donc mali bɛ vitesse supérieure la sisan nɔ an ka sanu tun bɛ suɲɛ fɔlɔ ka bɔ cogo min na o banna pewu mali sanu tɛ suɲɛ bilen dɛ mali sanu bɛ dilan mali yɛrɛ de kɔnɔna na ka baara bɛ kɛ o raffinerie bɛ kɛ mali kɔnɔ mali kɔɔri fana o fana an ni chinois ye usine dɔ dayɛlɛ o fana baara bɛ kɛ o bɛ mɔgɔninfin 500 de ta baara la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni maliyɛnw mali comment on appelle ciment maliyɛn si tɛ taa ciment san wɛrɛ la sila bilen o fana bɛna kɛ mali kɔnɔna kelen in na donc baaraw de bɛ ka tugu ɲɔgɔn na fɛn ɲɛnamaw bɛ ka dayɛlɛ an ka dugu jukɔrɔfɛnw dilaniw bɛ ka dayɛlɛ mali sanu dɔrɔn bɛ se ka mali kɛ fɛn ye pétrole dun bɛ mali kɔnɔ fɛn caman bɛ mali kɔnɔ sisan faransi tagara faransi bɛ alimaɲi de ci mali ma sisan mais a y'a lajɛ alimaw ye mun fɔ a yɔrɔ la an bɛna alimaw ka kumakan kalan maliyɛnw aw ni an bɛ jɛ kala di ɲɔgɔn fɛ o aliman kelen de ko kunu ko en tant que irisiw bɛ mali kɔnɔ ko olu tɛ to mali kɔnɔ dɛ k'olu ka sɔrɔsiw bɛ ta ka bɔ mali kɔnɔ mais o aliman kelen de filɛ k'a dafalen bi ko non ko alimaɲi bɛ to mali kɔnɔ ko alimaɲi tɛ ta ka bɔ mali kɔnɔ donc président Assimi rapidement n'i bɛ MINUSMA gɛn u bɛ k'i nɛgɛ ni wariw ni fɛnw de ne ma fɔ i ka ban alimaɲi ka wari la dɛ mais alimaɲi bɛ faransi ka mission de la a bɛɛ ni ala na kira cɛ n'u ye wari d'i ma a minɛ problème t'a la mais u kana condition de d'a kan dɛ an bɛ nin wari d'i ma mais an tɛ fɛ i ni irisiw de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ko k'u b'o fɔ dɔrɔn u ka wari lasegin mais n'u bɛ wari d'i ma a minɛ i ka dun pa i ma u deli koyi ni mɔgɔ wari d'i ma Assimi a minɛ voilà ni mɔgɔ ye ko a minɛ ka a don maliyɛnw na mais ni mɔgɔ min ko mais an bɛ fɛ i ka nin de kɛ kana sɔn o de ma dɛ donc ni o ye wari d'i ma kana b'a la dɛ a minɛ an ka u ka wari kɛ pa mais n'u ko de ko an ka sen bɔ k'u bɛ pression de kan kan ayiwa a ka wari depuis kelen a ka wari ma d'an ma kuma banna siksi barabila président Assimi maliyɛn bɛɛ b'i kɔ maliyɛnw alimaɲi ye mun de sɛbɛn yan Segu Tunkara bɛ na kalan a ye nin kuma lamɛn dɛ alimaɲw kɛlen bɛ ka wari di mali ma u ye kuma minnu fɔ a kɔnɔna na a sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la ko Berlin veut rester impliqué dans le développement du Mali par Mahamadou Bouakrine, un informe soldat de la MINUSMA. L'Allemagne est l'un des pays partenaires du Mali en matière d'aide au développement. Même si Berlin a décidé de quitter militairement le pays, la position allemande reste inchangée sur le soutien à l'État malien, notamment pour ne pas abandonner la place
influence russe ko Allemagne be Mali dɛmɛ kan na ka sɔrɔ k'u ka sɔrɔsiw bɛ bɔ Mali kɔnɔ ko ni Allemagne ma continuer ka Mali dɛmɛ ko irisiw bɛ na Allemagne place bɔsiw la ko irisiw de bɛ na ko diya maliyɛnw ye ko parce que ko Faransi ye Mali bila ko n'olu bɛɛ ye Mali bila ko vide min bɛ to yen nɔ ko irisiw de bɛ na san ka na maliyɛnw dɛmɛ ko n'o kɛra k'olu tɔgɔ bɛ tunu dɛmɛ in ye cadeau empoisonné de président yakili to yɛrɛ la dɛ Allemagne tilala ka mun de fɔ a yɔrɔ la tuguni o ye mun fana fɔ la même si voilà donc aux Russes. L'Allemagne est actuellement l'un des pays gros contributeurs de la MINUSMA avec 1400 hommes. Donc son départ programmé à partir de l'été prochain qui va s'étaler jusqu'en mai 2024 va laisser un vide sur le terrain. Ko Allemagne ko ka sɔrɔsiw tɛna bɔ Mali kɔnɔ dɛ ko n'u ka sɔrɔsiw ye Mali bila ko Mali bɛ ci ko parce que ko Mali tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ a ye nin kuma lamɛn dɛ an ɲɛ tɛ pièce la sisan ko Allemagne ko k'u tun bɛ fɛ k'u ka sɔrɔsiw labɔ san wɛrɛ n'o ye 2023 ye ko non ko mais ko Allemagne ko non k'u bɛ to Mali kɔnɔ ko ka Mali dɛmɛ k'u bɛ to MINUSMA kɔnɔ bon ni Allemagne tora MINUSMA kɔnɔ k'a bɛ Mali dɛmɛ MINUSMA ye Faransi ka fɛn dilannen de ye MINUSMA bɛ baara kɛ Faransi ka ordre de kɔnɔ Asimi an bɛ segin a kan an t'a dɔn i bannen don ka MINUSMA gɛn kun min na dɛ mais n'i ma MINUSMA gɛn u b'u tɛrɛnɛ k'i nɛgɛ ni wariw ye san nɔ élection bɛ surunya u ka sɔrɔ u ka sɔrɔsiw bɛ yan u bɛ espionnage ninnu dɔw kɛ ka ko dɔ ɲagami parce que u tɛ fɛ ka Mali bila quoi n'u ye Mali to yen dɔrɔn Mali bɛ développer a yɛrɛ ma Mali société bɛɛ bɛ ka bɔ tubabu bolo bi Asimi bɛ ka Mali société bɛɛ yɛlɛma ka kɛ maliyɛn denw ta ye bi Faransi jatigɛlen bɛ Allemagne jatigɛlen bɛ Macron y'a fɔli min kɛ ko Faransi tɛ Mali dɛmɛ Macron y'a fɔli min kɛ ko Faransi tɛ Mali dɛmɛ donc u hakili la ko Mali bɛna u deli de mais u y'a dɔn ko miyankakɛ tɛ blague dɛ donc Asimi yɛrɛ bɔra ko Faransi ka société fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko k'a bɛɛ fermer ka bɔ Mali kɔnɔ sisan olu b'a dɔn n'o kɛra ni Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ don min na Mali n'u si t'a ta ɲɔgɔn tigɛ donc u bɛ Allemagne de ci sisan Allemagne bɛna waribaden d'a ma parce que tɔw ma farafin filɛ foyi ye ni wariden tɛ u ma filɛ foyi ye ni wariden tɛ Allemagne bolo san ko n'ale wari di an ma san nɔ k'an ma an sen bɔ irisiw senna dɔɔni donc Allemagne ka plan de ye san nɔ a ye MINUSMA gɛn dɛ parce que Allemagne b'a nɛgɛ ni wariw ni fɛnw ye sa élection bɛ se san dɔrɔn u b'a fɔ ko crise post électorale opposant bɛ bɔ ka Bamakɔ fan bɛɛ minɛ non namara de kɛ élection na n'u ye mɔgɔ dɔw ye ko n'o kɛra président ye ko bɛ sɔrɔsiw sutura ko bɛ Mali sutura ko bɛ Mali tɔ bila ɲɛfɛ minnu bɛ Faransi ka baara la u bɛ wari de d'olu ma olu ka bɔ ka mankan ci kɛnɛ ma ni marifakisɛ kelen cira ou bien kisɛ fila ka ci i b'a ye Faransi a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan OTAN mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ko non ko le Mali est ingouvernable ko Assimi dɛsɛra u bɛ sɔrɔ ka intervention militaire kɛ ka Assimi ninnu dégager ka bɔ yen o de plan bɛ sen na ka ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka hakili to an yɛrɛ la Assimi i kɛrɛfɛmɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Assimi an ye miseli d'i ma maa ma bɛ transition kɔnɔ u kala baara kɛ ni forte changement ye plan Allemagne filɛ ka wari mun d'i ma c'est un cadeau empoisonné n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna an ka kuma tɔ lamɛn a yɔrɔ la maliyɛnw 1400 hommes donc a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ toutefois l'État allemand prend à son compte 6% du budget de la mission de l'ONU dans le pays et compte poursuivre ses soutiens financiers. Le gouvernement du chancelier, le gouvernement allemand laisse ainsi entendre qu'il continuera d'œuvrer pour la stabilisation du Mali auprès de la MINUSMA. Auprès de la MINUSMA. Donc, wari mina di Mali ma, o ye Mali saraka wali de dito Mali ma, o ye Mali sanwari de dito Mali ma. Allemagne ko kabe milliard ba fila de di Assimi ma. Comme ko Allemagne sɔrɔsiw bɛ to yan. Ima condition nun dilantola ya la sa. Tɔw ka k'i kun koyi. Hali tɔw k'i ma ko je t'aime. Ti jateminɛ kɛ dɛ, i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ b'a jukɔrɔ. Donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka mun kɛ sisan ko Allemagne sɔrɔsiw k'olu bɛ to yan k'u bɛ to MINUSMA kɔnɔna ko pour que ka Mali stabiliser parce que u hakili b'a la u ka plan bɛ ye jumɛn ye u ye Assimi kɛlɛ ni Allemagne kelen de bɔra ko ni irisiw bɛ Mali kɔnɔ k'olu ka sɔrɔsiw tɛ to Mali kɔnɔ dɛ ko Allemagne sɔrɔsiw ni irisiw ka sɔrɔsiw k'olu tɛ jɛ ka to Mali kɔnɔ ko diɲɛ wɛrɛ ko tɛ kɛ Allemagne kelen do fɔ dɛ o Allemagne kelen de filɛ suma ko dugumajɛ Allemagne y'a dafali Allemagne ko problème t'a la k'u bɛ to yan donc tɔw ka technique ka ca n'u y'i kɛlɛ n'u dɛsɛrila u b'u terni k'i ye n'u y'i la sɔrɔ o la u bɛ koda i ka garange ma mun da bakolo kan o de kosɔn président Assimi an ka duwawu b'i ye an b'i kɔ an bɛ duwawu don i ye an b'i soutenir Ala k'i kisi janfa ma an b'o duwawu don maliyɛnw an ka nin yɔrɔ tɔ lamɛn sisan nɔ u ko tuguni a yɔrɔ la ko la question dira a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ
du chancelier allemand, l'Allemagne continuera d'œuvrer pour la stabilisation du Mali auprès de la MINUSMA, même après le départ définitif des troupes allemandes. La question sera d'ailleurs débattue lors de la visite de la Christine Lambrecht, la ministre allemande de la Défense, le 8 décembre prochain au Mali. Maliens, aéré kuma imestande. Ko allemand ou ka ministre de la Défense, ko fana ben d'aller Mali là. Ko allemand ka keleke tchao ka ministre, no le ministre de la Défense. Allemand ka ministre de la Défense. Maliens, ko Christine Lambrecht, ka ben d'aller Mali là. Kalo kura no ye décembre kalo o tile segi kabena ani Assimi be sigi ka kuma amemu fo président Assimi ngena aka kolosi Allemagne be France ka mission de la me ka tien de fa yana koyi ay ministre gende ero me ka kuma info ate kame anga ta kuma into fe donc ko Allemagne ka ministre de la défense kabena malla ni ala sonama décembre kalo tile segi donc kalo kura menajo no décembre kalo o tile segi ko allemand ka ministre de la défense ka be na Bamako kono kani Assimi be sigi ka kuma muna u ka ministre de la défense be na mungini Mali kono na ban deme ministre ne bolo o ministre mbe no be deme ko la o de ministre ka ngana wa u be keleke chew ka ministre de ka ngana donc Mali ka akili to ayere la de ni to yi kele na deseri la allemand ka ministre kele na Bamako ko olu te irisu fe ko en tant que irisu be Mali kono ko allemand te Mali deme blé ko ni allemand ta kale o yo furugu o bolo ko Assimi be na o delide Assimi ski cheso nyimi na kuluba kinge ka surumba chi o nyabala sa Mali be ka aka izinu be fe ga yere Mali be ki débrouiller ayere sanno Mali be ka to u gendondoni Mali be ka ga yere ma horonya dama ou serna ordinasa ou be fe ku frege en sengoro sanno attention la transition akana bi allemand ko pièce kono de ou be fe kan yi nyami en sengoro di anga kuma to la me ko allemand comme ministre de la défense kabena Bamako le 8 décembre prochain kalo kura tile mugan et tile shegi kalo kura menajo no décembre kalo o tile shegi ko allemand comme ministre bi nanno ministre de la défense bi nanno o ya mun fa là l'engagement de Berlin ayeni kuma la mede l'engagement de Berlin sera aussi maintenu dans le domaine de l'aide au développement et dans l'aide humanitaire à l'envers de la France qui a annoncé la suspension de son aide au développement. L'Allemagne souhaite maintenir sa présence et annonce le déblocage de près de 2000 milliards de francs CFA pour assister les couches les plus vulnérables de la population, un montant multiplié par 20 dans ce domaine au Mali depuis 2012. Quand l'Allemagne commet de même qu'un Mali, aya fallait faut chien moura aya demain multiplier ni allemand kumbe keme dépenser aya yelema ka ke wakelingi ko allemand ko ni war griman bare de Maliens inte war denier de allemand ko kube milliard bafla wala o te war do manere o ye war badi allemand ta di gansan koy maka chien de fana mais Assimi nous e war dima u ka war ne ka du pa mais kana ngene ka mission ko de ministre genga bo Mali kono de ou be fait ou be fait ka Assimi nege de ka nege ou be se ka genga bo fanga la chogoya mina to u ka keguna onye an bolo ko kele bana mais billahi talahi couleur keme flani muga de be tuabu la aya la jesan allemand be ka munde fana fatuguni anga toni kala Maliens anga ta fait un montant multiplié par 20 dans ce domaine au Mali depuis 2012 l'indépendance du Mali en 1960 l'Allemagne compte poursuivre son appui dans les domaines de l'agriculture, de l'eau, l'assainissement, de la décentralisation ou encore pour ce qui concerne la culture avec un budget de 7 milliards de francs CFA. Donc, quand Allemand me fait quand de l'agana taorola, ani sene taorola, ani yorola jet taorola, quand Allemand me fait quand deme, wala sa Mali se ka restro tuwa mina, mais Allemand il fait quand wari mundi Malima, tiens nema jamana ye ka grina kan ni wana si warta ka di Malima, c'est que nta kala made, mais ni sanda wana ni konana. Allemand mena wari jahadi de di Malima o dungo ko ka surasu ko ministre be to yanno bon ministre be France ka barad la donc ma angene me munya fo Maliens ngena ame munya fo Maliens ngena dron Maliens ku kolosi président Assimi angene bi ko donc Maliens o temene ko fe ka bala ko la culture sera en effet selon Berlin un maillon faible pour la stabilisation et le retour de la paix au Mali donc Maliens ko ube ko beke wala sa here kana Mali konnana angeni memundo Mali kele kaka indépendance soro jamana folo mi Mali soutenu jamana folo mi yira comme Mali yere de Mali yere yi Soudan français après l'indépendance Mali kele nga ayere soro jamana folo mi wula kawe Mali supporter o ye Allemagne di
ango tien fo mais bi o kunu Allemagne bi Allemagne te kelene parce que bi Allemagne ni France ou be dabe fle kelena mbaka tien fa na ou ye Ukraine perdi ou te fe ka Mali perdi ou be Asimi nege de ka bomon kalama do Asimi da ku ba Asimi bloku Asimi du memundo luta do Asimi kungolo kainde Asimi kungolo ordinateur di donc Allemagne ay na wore amba dungoyi mais en tête France te na de France be dégager ka bon Mali kono ça c'est clair et net donc vraiment Malien a une information sur Allemand ka côté ta fanfela la ka tla ka fo président Assimi na tuguni et information tellement do fana be non ko da oka Allemand nga ministre min bora Mali aye kuma mu fo Allemand de ko kunu ko en tant que irisu be Mali kono ko Allemand te Mali deme au vidéo flene Malien on ne angaje Angola me ni Allemand ministre de mangay la ministre allemande des affaires étrangères Annalena Baerbock akuma flene. Troisièmement, et j'ai été très clair sur ce point, cela concerne avant tout la mission EUTM. Nous ne pouvons pas continuer à coopérer s'il n'y a pas de démarcation avec les forces russes. Ce n'est pas le cas actuellement et c'est pourquoi nous ne pouvons pas poursuivre la mission ici au Mali. Voilà. Allemand ko. Allemand yene kuma info nyina san de konna na de. Yene kuma fa teme kalo woro kalo wolonvla nyona sika. U tagara kata Assimi bagabaga. Ko Allemand baga sura ko Allemand ko kubuga sura sula bo Mali kono ko en tant que irisu beya si ça ou da falen tuguni ko be na warba dauma ko lutere yanye aywa ne kado empoisonné ne de nunu be ka je ko be ta Ukraine no fo ye Ukraine perdi o dum ba don bi Assimi be ka ayira ka fo ko Mali be sa ere kro Assimi o kuma nga sanu hweni fefeke Assimi ye Mali Assimi be ka Mali Assimi be ka ke kalo yele ne ka Afrique benga ele bi o te fo de ka ke koy Mali ni Burkina be ka fara ɲɔgɔn kan o be k'u jatige Mali ni fɛngɛ fana be ka fara ɲɔgɔn kan Mali lajine be ka fara ɲɔgɔn kan o kelen be ka Faransi jatige n'u ye dɛmɛ tigɛ Mali la ni Mali sera ka yɛrɛ bɔ a yɛrɛ la Mali be tila tuguni k'o teginigi k'o di Guinée ma k'o di Burkina ma u tɛ fɛ o ka kɛ dɛ Faransi de be Allemagne ci Faransi be Allemagne ci ko kana wariba di surasiw ma ko k'u blogu walasa u ka bi u ka pièce kɔnɔ a y'a kɔlɔsi dɛ Assimi u ye wariba di Sanogo ma tila ka Sanogo tarayi dɛ ne te da Allemagne na fo ka diɲɛ fara lahara kan parce que Allemagne ye kuma fɔ a yɛrɛ y'a mɛn Allemagne ko u ye kuma fɔlɔ min fɔ a bɛ kalo 6 bɔ ou bien kalo 7 Allemagne de ko en tant que irisiw b'an fɛ yen ko Allemagne t'an dɛmɛ awa u ka sɔrɔsiw tɛ to yan i b'a dɔn san o san gɛrɛbɔw de don san o san gɛrɛbɔ de tubabu bɛɛ ye dɛ tubabu tɛ ɲɔgɔn kɔ bila dɛ sisan u nana k'olu teri ye anw ye mɔgɔ y'i kale kunu k'a bɛ kɛlɛ bi o nana e ma yafa dela fɛ o nana ka se ka dayɛlɛ ma suko ni dugujɛ donc an ka dɔn ko dɔ bɛ kɔrɔ mais wari mina di Mali ma Assimi ni ma wari minɛ dɔrɔn bilahi ne yɛrɛ bɛ dimi kɔrɔ ni Allemagne ye wari dimi ni Allemagne ye wari di ma ko ka Mali dɛmɛ n'a ye a minɛ i k'a kɛ pa mais MINUSMA gɛn dɛ ni ma MINUSMA gɛn o kɔrɔ ko u ye Mali faga wari de di ma i y'a minɛ fana n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna koyi u ka wari minɛ awa MINUSMA gɛn fana ça c'est clair comme l'eau de roche donc Maliens a yɛrɛ ka Allemagne ka la ministre allemande des affaires étrangères ko Annalena Baerbock ko ni irisiw bɛ yan k'olu tɛ to yan a yɛrɛ k'a lamɛn tuguni. Troisièmement, et j'ai été très clair sur ce point, cela concerne avant tout la mission EUTM. Nous ne pouvons pas continuer à coopérer s'il n'y a pas de démarcation avec les forces russes. Ce n'est pas le cas actuellement et c'est pourquoi nous ne pouvons pas poursuivre la mission ici au Mali. Voilà. Bon, bela jele ya isa. Ambe Assimi fo, Assimi ka checkseya la, ambe Assimi fo, Assimi ka faso de ɲumanya la, ambe Assimi fo, Assimi ka fɛn ni yɔrɔ min kɛ ni maɲi don min na an b'o fɔ o don Maliens an ka taa n'an bɛ taa an bɛ se an ye information teliman dɔ sɔrɔ san Maliens an ye information dɔ sɔrɔ ko Kati Minianba de bɔra ko n'o bɔra dɔrɔn ko kɔrɔ k'a fɔ ko dɔ bɛ kɛ jamana kɔnɔna na dɛ an y'a mɛn fana k'u ye saraka fana bɔ a la bi ye dimanche 27 novembre 2022 an bɛ Katikaw fo ko Minianba dɔ bɔra Kati ko ni Minian bɔra san o san ni président na a tɛ kɛ ɲuman ye président dɔw ma ou bien ɲɛmɔgɔ dɔw ma quoi mais ni saraka bɔra a ka ca Ala fɛ fɛn tɛ ɲɛmɔgɔw sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ka saraka ye donc Katikaw y'o kuma fɔ a vocal filɛ ne Segu Tunkara bɛna vocal kala voilà a ye nin kuma lamɛn dɛ Ala kana basi k'an si la Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi gɛrɛgɛrɛ ma amin arabi information dɔ k'a bila groupe sanfɛ ni maa min ni faama ka surun n'o y'a dɔn k'o bɛ se ka lase o bɛ diya n ye n'a sera ka lase a bɛ diya n ye n'a tigi sera k'a kɛ an bɛ Ala fana deli sababu ɲuman Ala k'o b'an ka ɲɛmɔgɔw amin arabi
Amunube katika ngone ameka yeli chaman chaman ameka fen chaman miniamba e bol damne miniamba kati miniamba ninkalo kono demsanu ya kuma damne demsanu be kuma na fambe fo be ka ye chogo mi ntara mina fa chogo be ka ye kuma be kwa ka ta ko de ba be bo semene ngona shekeli sa keme dungu do abe bo sisa wani teni kele mi fana be ka bo kele ne do toujours comme flé ay wa be ba do e mi katia ni minu ni famo ko suru aya fo famo yi ni saraka mi kanga bo be ni labem kanga sabati ay chilla senyina fana mangando oh alaka ko ni sabababe alaka ntishi ako gere ma alaka ko hereda ananga famo bela jirima amina ore kunu ka fa bela jirima malion abela jele ni mede ko kati miniamba kati dugu dasiri oye sado di sami nuba fama ko minia o sade bora ay ko nyina ay bora sansa abe bo na be bodron ni sayin bora sayin dugula mini sadi ni sayin bora abe sindo de gira soit nama président binigira abe ko do bena président soro ou be ministre do soro ou be jamana nyamogo do soro parce que miniamba bora samina ibe kay Amadou Aya Sanogo mena ka don kasola o san donc avec a boy ngina ko kati sayin be ka kati dugula mini sayin abe ka bo chien kelente chien flatter chien sababe abe ka boli tugu nyona ko katikaw ko ka saraka bo anye information sur à la dernière minute ko katikaw ye saraka bo ala ka saraka yimene ala kana foyi ka anga président no ye maréchal Assimi ala kana foyi ka anga premier ministre no ye Choguel ala kana foyi ka anga jamana nyamogo shila ambe do ke malien be ka tege di nyogoma ni munye hali sigura ko do bena Assimi soro boy ka ala arakan flat ika ala fo ika ala deli ala kana foyi ke fanga ina Assimi be kanga yere ma horonya de dama Assimi be ka muri bo keta yam bla oro minade Assimi be ka anta oro kelina donc anyefo bela jelina be ka courage ta mo shikara te courage de kantika ka sakoin akuma be sena bila kote ko duguda siri de sayin ni sayin dum pora malien ko sayin ko na bora ko do be kede donc ala saraka keni bora ko sarakaw bora ala ka sarakaw mine anya me ko sarakaw bora ko kati mokokoro baw ku ye sarakaw bo ko sayin boli mun kera ko kati mokokoro baw ye sarakaw bo donc saraka keni bole ame do ke ala ka saraka in ko ke herai ka nyesi fanga ima ala ka fenge fanga ina donc malien amena avocali amena abotuguni ambela jele me je kala be nyogo fe donc beki korosi i yere la ambe orona ko bi na ye mogo ya be fe ka janfa do fanga ima aye bo aka tigi dénoncer de donc vocali mun kera mena siki vocali nka ambe voilà la kambela jelen kishi gere ma amina information do ka bla groupe sanfé partager ni mamu ni fama ka suru no ya do ko be se ga lasi obi janyi na sera ka lasi abi janyi voilà na tigi sera ka ke ami ala fene dili sababu ni mala ko banga nyama obu amina rabbi amunu me katika ngone ameka yeli chaman ameka fen chaman mini amba bol damne dems ninkalo kono demsanu ya kuma damne demsanu be kuma na fambe fo be ka ye chogo mi ntara mina fa chogo be ka ye kuma be kwa ka ta ko de ba be bo semene ngona shekeli sa keme dungu do abe bo sisa wani teni kele mi fana be ka bo kele ne do toujours comme flé ay wa be ba do e mi katia ni minu ni famo ko suru aya fo famo yi ni saraka mi kanga bo be ni labem kanga sabati ay chilla senyina fana mangando okay oh alaka ko ni sabababe amina alaka kishi ako gere ma alaka ko hereda amina alaka do mene donc ora de kundo président Assimi ka kolosa yere la akana gouvernement d'union nationale foi sigi aka aklito ayere la donc malien mena ora kelenya fo onyena amena vocaliste côté sabanana donc mbalimaou France be ka janfa jugu do la be Mali contre la ay ni vidéo ni vocal partager djembe ka soro France be ka communication do ke billet dimanche 27 novembre 2022 France be ka ira u ka media sans fela la ko Tomoktuni gaw ko be ni ka bi terroriste bolobi ko Mali ko Assimi desara ko ka Wagner sara ko irisu ni Mali sorosu be kelela u ya information blamba kala ka tla ka fana ngo tiente de ngalone do ne Malien ala na kuma ina de aw na nga janga kuma ina me nyoko fe À Ménaka, il y a eu des massacres, la guerre fait rage, sans que personne ne puisse aujourd'hui arrêter le déchaînement de violence. En fait, c'est depuis le départ des troupes françaises l'été dernier, vous savez, la France a payé le prix du sang au Mali, 51 soldats tués pour défendre ce pays, voyez les troupes, et vous allez voir, on a enlevé le drapeau, les soldats ont quitté la base de Gao mi-août, et depuis, les djihadistes ne cessent de progresser, de terroriser la région, d'imposer leurs lois, de tenter
de recréer leur califat perdu, celui d'Al-Sham, celui de Syrie et d'Irak. Ils veulent recréer ce califat en plein désert. Alors lundi dernier, un groupe de djihadistes a attaqué un camp de réfugiés à proximité immédiate de la ville de Gao. Mais en fait... Ima yobe ka mogo jatigen information tiente kuma ina de tienta la de ube ka ta fo uga farase uga media o sanfela la ko depuis farasi sorosu bora ya no ko vraiment ko ça ne va pas ko djihadistes be ka yorobe attaquer ko contrôle tambolo u ya galon fara tigɛ tuguni ko Assimi dɛsɛra ko ka irisiw sara ko o la to ko mangan dɔ bɛ an ka jango yɔrɔ fanga bɛ ɲɔgɔn fɛ. Totalement tétanisée par la situation. Les 10 millions de dollars qu'elle verse chaque mois à Wagner semblent ne pas servir à grand chose parce qu'en fait Wagner c'est une milice, c'est pas une armée. Il n'y a pas de moyens d'observation, il n'y a pas de moyens d'espionnage, ils peuvent pas faire grand chose. Et puis on n'a pas l'impression non plus qu'ils veuillent vraiment faire grand chose, à tel point qu'à Bamako, certains spécialistes estiment que les jours de Wagner sont sans doute comptés, mais en tout cas cela ne changera rien à la progression inexorable des djihadistes. Voilà. Ko irisu be yan, ko irisu yɛrɛ dɛsɛra, ko depuis Faransi tagara, ko maîtrise foyi tɛ Mali bolo bilen. Anw ni Ala cɛ. Assimi dugu 800 de libéré ka bɔ terroriste bolo bi. Dugu 800 Assimi nani bi cɛ. Ka bɛ ka forage se yɔrɔw la. Faransi nafigi escroc jahili soni fana de bɛ bɔ bi. Ko non, ko depuis Faransi tagara, ko yɔrɔ bɛ ka minɛ, ko et puis ko irisu, ko kalo ko Mali bɛ 5 milliards de sara ka di irisiw ma 10 millions d'euros a bɛna fɔ 6 milliards ou bien 6 milliards ko Mali b'o de sara irisiw ye kalo ko Mali yɛrɛ dɛsɛra pewu ko irisiw ko k'u b'u ka kasa kuru ka bɔ Mali la Faransi bɛ ko nkalon de tigɛ Maliki Konate terikɛw Maliki Konate ka mɔgɔ de filɛ ka bɔ ka nin kuma fɔ koyi Maliyɛnw a y'a ye sisan nɔ u bɛ ka nkalon o y'a kuma fɛn fɔ tiɲɛ t'a si la dɛ hali kunu an ka armée taara Sofara Mopti dugu 5 bɛ yen Mali armée jahanama tasuma sigi terroristw kun o kuma fɛ o bɛ fɛ ka yira de ko irisu bɛ Mali kɔnɔ ko nafa foyi t'u la a bɛn nkalon kuma Maliyɛnw a kana paniquer dɛ wallahi billahi armée bɛ ka baara ɲumanba de kɛ Faransi bɛ fɛ de ka Maliyɛnw jatigɛ Faransi bɛ fɛ de ka terroriste publicité kɛ comme bi Mali ye plainte de Faransi contre la ko Faransi de bɛ ka terroriste dɛmɛ Faransi bɛ ka bɔ ko état islamique Faransi yɛrɛ bɛ ka état islamique min tɔgɔ fɔ n'o ye Daesh ye o mɔgɔw américains de ye a fɔ ko Faransi de bɛ k'olu financer depuis Irak n'olu n'u yɛrɛ sɔrɔ Mali la o bɛ tila k'o publicité kɛ ko depuis Faransi tagara ko Wagner dɛsɛra ko irisiw dɛsɛra ko fanga foyi tɛ irisiw la ko irisiw b'u ka kasa kuru ka taga ko mɔgɔ dɔw y'olu wele Bamako ko ka fɔ olu ɲɛna ko irisiw ka don kɔntelen bɛ ko irisiw tɛmɛ k'u bɛ Mali bila a bɛɛ nkalon kuma a bɛɛ propagande de Maliyɛn bɛɛ k'i da ka sini ko ŋɔmirala m'o den ni Ala sɔnna ma Mali sanu bɛ ka kɛ Mali ta ye Mali pétrole bɛ ka kɛ Mali ta ye Mali fɛn bɛɛ de bɛ ka kɛ Mali ta ye comment on appelle là ciment glan usine an bɛɛ bɛna jɔ sojɔ la ne yɛrɛ bɛna sojɔ daminɛ ala tɛmɛ ciment glan usine Assimi milliards de dollars ani chinois sisan u bɛ fɛ ko o bɛɛ de saboter u bɛ fɛ ko ko bɛɛ de saboter san nɔ o de plan tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn k'i nɔrɔ Wagner dɛ hali n'u ye mɔgɔ ye hali n'u ye fini jɛman b'i la u b'a fɔ k'e ye Wagner de u bɛ ka taa don hali Mopti ka taa don fila dɔw la ka taa nkalon tigɛ hali Mali sɔrɔsiw hali tamaseki minnu bɛ Mali sɔrɔsiw la n'u y'olu ye dɔrɔn b'olu photo ta k'i m'a ye ko irisiw de bɛ ka taa fara donsow kan ko ka taa filaw faga a bɛɛ nkalon tout est faux l'armée malienne est républicaine l'armée malienne est en train de défendre les Maliens partout au Mali et l'armée malienne est en train de gagner contre les ennemis du mal donc Maliens an ka dan ka sɔrɔsiw la an ka dan ka ɲɛmɔgɔw la an kana décourager an ka wuli an ka Assimi dɛmɛ ni Ala sɔnna ma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kuma bɛ ka fɔ Mali b'a sɔrɔ Ala tɛmɛ donc Maliens o de kun do ka fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna an si kana décourager an ka taga n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ kuma kelen dɔrɔn de fɔ président Assimi ɲɛna gouvernement d'union nationale a kana sɔn dɛ chantage dɔ bɛ ka kɛ tile 2 in kɔnɔna na a ye nin yɔrɔ tigɛ a ka ci président Assimi ma donc a y'a fɔ président Assimi ɲɛna minnu bɛ ka bɔ ka bagabaga kɛ ko ka premier ministre changer dɛ ko gouvernement d'union nationale dɛ président Assimi ka n'i ka gouvernement falen ka n'i ka premier ministre falen an ka taa an ka baara fɛ an bɛ dan o dɔrɔn de ma u bɛ place ɲini de la dɛ caman bɛ ka bɔ bi dɔw n'u ŋaninkɛ de don u bɛ place ɲini de la dɛ kana place d'u ma dɛ n'i ye place d'u ma mun kɛra Aya Sanogo la o b'a k'i la u bɛna don i ka gouvernement kɔnɔ k'i ka sɛgɛrɛ bɛ ta ka taa di Faransi ma kana mɔgɔ si kana fanga kun bɛ olu de bolo u ma se ka Mali bɔ jolo la sisan u ɲɛ b'a la aw bɛ ka avancer u bɛ ka fɛn bɛɛ saboter aw ni Ala cɛ ni gouvernement ye mun kɛ ni kalo damadama ni san 1 kɔnɔna na ninnu ma kɛ san 40 kɔnɔna na u ye Mali mara u ye Mali faga ka Mali danbe bɔ a la ka Maliyɛn kɛ zon ye o mɔgɔ kolon de bɛ bɔ bi ko olu bɛ wuli ko gouvernement d'union nationale Assimi kana gouvernement d'union nationale kɛ dɛ bi ye dimanche 27 novembre 2022 et puis
pire encore an ka ɲɔrɔ lajɛ dɛ pire encore premier ministre Choguel bɔra a ye kuma mun fɔ ko n'an ko k'an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ a tɛ taa f'an ka sɛgɛn de aw n'an ka jɛ an ka premier ministre Choguel an k'o kumakan na mɛn yan yɔrɔ la. Mariya di pour que baara ka daminɛ n b'a fɛ ka min fɔ maliyɛnw ye jamanabaw bɛɛ n'i b'a fɛ k'i ka hɔrɔnya ta an bɛ tɛmɛ sira min kan i kan ka sira o tɛmɛ kan a ka gɛlɛn mais ne ɲɛ b'a la président cɛsirilen don cogo min na hali n'a nɔfɛmɔgɔw sira wɛrɛ t'an bolo an kan ka réussir de maliyɛnw bɛɛ sɔnna bi a ye san kelen kɛ k'u kunnafoni ala barika la bi maliyɛnw bɛɛ y'a faamu donc sikasi t'a la an bɛna réussir n b'a dɔn ko hadamaden a b'a fɛ ka sogo don o don n'a ye min sɔrɔ ka ban o t'a bɔ a bɛ miiri fɛn wɛrɛ la o y'a ka droit ye donc an ka baara ye min ye don o don an ka maliyɛnw lamɛn min ka ɲi u ma an k'o kɛ o de bɛ sen na bi n b'a dɔn a ka gɛlɛn kojugu mais an bɛna se ala barika la ni président Baɲɛ n'an tora ka soutenir ka kuma kɔma a kan ka kɛ maliyɛnw bɛna ko caman faamu u tɛ min faamu kɔrɔlen a y'a dɔn 2021 a ye baara min kɛ ka maliyɛnw bɛɛ lafaamu bi hali n'i taara dugu fitinin la bɛɛ kɛra géopoliticien bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ faamu o baara a kɛra sisan baara kura de bɛna daminɛ pour que jamana ka taa ɲɛ ala barika la o baara fana a bɛ se a dan na. a banna a y'aw da ka sinɔgɔ premier ministre Choguel bɔra ka kuma ko ye Assimi tɛ tulonkɛ la dɛ a bɛ baara de la mais défaut kelen bɛ Assimi la adama mɔgɔ minnu bɛ CNT la tiɲɛna alu ma bɔ la dɛ et puis i ka sisi a procureur fɛn bɛɛ bɛ ka mɔgɔ minɛ k'u bɛɛ mite k'u bɔ Bamakɔ kɔnɔ a bɛɛ ni ala na kira cɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna o yɔrɔ dɔrɔn de i ka défaut ye sinon i ye Faransi gɛn kɔfɛ jugu Assimi Mali kɔfɛ jugu bɛɛ kɛlɛ k'a bɛɛ ban mais sokɔnɔ jugu Assimi dɛsɛlen b'o de la o de ye problème yɛrɛ yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ bon ni dun ma se sokɔnɔ jugu la dɔrɔn sokɔnɔ jugu ye fanga sɔrɔ i kɛrɛfɛ a b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ i n'a fɔ i ye mun kɛ Modibo Keyita la ala k'i ta ko ye donc an b'i kɔ i ka baara taabolo ka ɲi i n'i ka premier ministre a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw kana nafigi si lamɛn premier ministre Choguel a b'i fɛ ne ma mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ Assimi fɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Choguel kan ne ni Choguel sigira ka kuma a ko an ka Assimi dɛmɛ a bɛɛ ni ala cɛ Choguel bɛ Assimi fɛ dɛ u ye nafigiyaw kɛ ko bɛ Assimi ni Choguel fara u dɛsɛra Choguel taalen repos forcé la u y'u profité u bolo ka tɛna u ye galon tigɛ u ye Choguel photo ɲini ko fo k'a photo yira k'a lebu a mɔgɔ jugu mɔgɔ ŋanigɛ jugu ala jugu suran tɛrɛ ala y'u fɔnɔ ala banu la kira banu la mɔgɔ jugu mɔgɔ ŋanigɛ jugu mɔgɔ ta tiɲɛni mɔgɔ halakilen minnu bɛ yen n'u tun bɛ ka galon tigɛ ko Choguel tɛ na dɛ u ka espoir faux espoir d'u yɛrɛ ma dɛ ko yɛrɛ nɛgɛ da ye kɔlɔnkɔlɔnba bɔ ci de ah les lions viennent d'apparaître les chiens aboient la caravane passe les lions quand le chat est là les souris disparaissent ah ala de maliyɛnw an y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi wallahi Mali kura de bɛna jɔ sisan Choguel ni force de bɛna na san nɔ ni ala sɔnna ma a bɛɛ ni ala na kira cɛ an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si kana décourager dɛ u bɛ nin dabɔ ka mɔgɔ jatigɛ ka mɔgɔ paniquer mɔgɔ si kana paniquer les lions viennent d'arriver ah les lions Choguel ko kala mayiga Mali an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali kura in a bɛɛ ni ala cɛ a bɛ jɔ an na bɛ jɔ dɔ kunkan a bɛ jɔ dɔ kunkan mais Mali in bɛ jɔ dɛ ni mɔgɔ Mali janfa a kɛra ne Segu Tunkara ye o a kɛra Assimi ye o a kɛra Choguel ye o a kɛra Surasi fɛn fɛn ye o mɔgɔ n'i ko i bɛ Mali janfa bilahi ala t'a ɲa i bolo n bɛ ka tiɲɛ de fɔ koyi awa Mali bɛ avancer fana que ça soit avec ou sans X ou Y bilahi Mali bɛ avancer n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna Segukaw ka dɔgɔ minɛlen don koyi nin yɔrɔ la an bɛ Seko Lasana Kane fo Segukaw ka belebele ala de an ka karamɔgɔba Ɲoro Buye Aïdara an b'i fo fort de changement bɛɛ kɛlen bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi on va sauver la transition ni ala sɔnna ma mɔgɔ bɛ transition kɔ an ka bɔ kɔtɛba fɔ la an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in sauver c'est le moment de faire l'union sacrée autour du maréchal Assimi pour sauver la nation malienne pour que le Mali soit comme les États-Unis pour que le Mali soit comme le Japon
pour que le Mali soit comme la Chine, pour que le Mali soit comme l'Allemagne. Mali ka clan, moko kana barake diya ke Mali kono. Fo France ka dew ne kana barake diya ke Mali kono. Asimi bo bara de kani ala sona mafana abenya ni cheche ko kiba tien. Akara ne segu tungara yo, akara ale Asimi rayo, akara mogo yewo. Bila atenya ibulu. Awa katla ka foto ni bengena Asimi de Mali président de présidente Mali kono de ka foto nyena colonel to munumbe. Ne date les 5 colonels ko kuma la de erreur kele mun ya kanga kala o yi ka foko les 5 colonels fanga yi kele de Asimi de président Moussa Traoré kunyena ko ay Asimi taka kaka président awaya to aka barake aya bla aw kuna vous êtes des simples soldats à partir d'aujourd'hui ne yabe président kele ne la président Assimi Goïta awa ambeka Assimi togofo ni mo mi nyuma ke ambo tigi tanto ni mo mi kolon ke fana ambo tigi la di mais Assimi ka nyuma anteka mo shi togo fara Assimi taka c'est Assimi le roi ni Assimi ya kenan ngena mbafo ni Shogela kenan ngena mbafo ni Maliki Diaw ya kenan ngena mbafo mais anta fo dien kono blé ne be se ka flide manga malien mo shigana les 5 kono ko kuma fo blé anga tu Assimi kele de ko il est le seul unique présent de tous les Maliens donc Maliens beka tugu ali de ko angana Shogeli tokota ko tugu Assimi tokola angana Maliki Diaw tokota ka tugu Assimi tokola angana ministre Abdoulaye Diop tokota ka tugu Assimi tokola Assimi de présent il est le chef suprême de tout amba fa farangena aka mogo la mefana c'est très important ante présent flan no fait présent kele ne be awa présent ika bara bekay mais des fois flan de be ika justice ani ika ibe ka bara keni mogo munu ye Mali faga ibe ka bara kenu e isembu sena sune ka bara bekay ika bara bekay wallahi amaka Mali karamogo ba be fou karamogo ba be Ousmane Seri Maran Aïdara mbale fou ambe bouye Aïdara fo nyoro seko ka bele alade seko la sana kane que Dieu te bénisse Aïdara Ashrifu Ousmane Seri Maran Aïdara amba fana fou ambe Imam Diko fou ambe Maïn Ouattara fou ambe karamogo tiens ya to borangoro ko fin ala Yacoub non Dougouré fin no Dougouré mo be sigaso ambale fana fo ambo bela jele fo yavi donc malien beka tege di nyogoma anga Mali courant jo nyogo fe an sikana décourager an sikana bi mo sika piège kono anga Assimi demain mais Assimi ni be fe ka fanga kanya Mali justice a mogo munu be ka mogo to nyo gain le maire de Sitakili adema mogo fle ka don kasola ngalonka président Assimi ijija ka bo kasola sinon mogo be ka kule dongo do de idumi korosi sisi de be ki ka fanga be saboter a benana na krache iki sembo adema sena adema te Mali jolaye o de kundo ka nyafo bela jelengena sinon tout va bien Assimi Mali kuna wolo Mali koka mais Mali konnana tiens la jugu de be fanga la bide zonkoro de be bi zongoro de keleme ka sengoro la fa ango tien fo ine ya tonto ni yoro mi mai ne bo woro ni iraula quoi parce que oye koro e munye ka o dema to be nya chugo amina mais na ke tegere ba foi ante auladi imabi ibega binjogo yi ala kana ta ko ina la sona ma Assimi on va arriver ensemble jusqu'à la victoire finale que Dieu bénisse le Mali akambe